Voilà, t'as mal tangué. Dove kana digila do ba? Kana digila kele. Mande kɔrɔle mande ni bamanan na sɔli minɛ kɔnɔkolo o kana to yen dɛ o tuma minnu ko bidaya don dugu nin kɔnɔ ka dugu nin ɲagami k'a bila o tɛ kɛ tuguni ka jamana sagi jamanatigini ma su kɛra tile kɛra min bɛ kɛra la ɲini ka kɛra sagi olu ma min ko bɔn o ka ɲa o ka ɲa ni ko mali nin ka diya o tigi ka tiɲɛ dɛ o fa bi o ba bi wala o fa bi o ba bi
Sera jeli kɔni na I ma sara ne la de wa ayi sa ah ni mura ko ne Voilà, quand il y a une personne, quelqu'un qui a un ici, on a fouillé mieux. On a terminé quoi? À une autre chair, on a mis de la gueule. Quelqu'un qui a un ici, c'est si ça m'a pas si correct. On a un niveau. On fleurit pour ma compagne de Tchema. C'est pas n'y aller trop fort à faire tout bien. Quand on va y aller au temps, il faut qu'on a la pila. Nous sommes les quand on est le frère fort là, avec le raclement. Il n'y a pas dit Tchema Djebé. On a dit qu'on a soufflé. Ah,
diyara n ye cɛman de k'a ma sigi la ji ka taga don mɔgɔw kan o si so kɔnɔ a mɔbiliw ta k'u labɔ sow kɔnɔ ka sirajan kelen minɛ n'o mɔbiliw ye ka bɔlɔn kɔnɔla kɛ ba joli ba ye ka ba joli ba kɛ bɔlɔn kɔnɔla ye bi anw de bɛ ka bɔn dun yan an t'an yɛrɛ ɲininka jiko tɛ koyi ji ye fɛn dɔ yira anw na ɲinɛ an ka kɛ hakilima ye dɛ mɛ nin kɔfɛ an k'a lajɛ kalo kelen ɲinan kɔ ni mɔgɔ min sera ka n'i sen jɔ ye an bɛ segin ka na an bɛnbaw ɲininka koyi ji nafama ni ji sanuma jibɔ in kɔfɛ a bɛ wolo o de la o tɛ don jan ko ye ayiwa o tun ye kuma daminɛ kuma ye ten an b'a fɔ o ma ko parenthèse an bɛ na baaraw yɛrɛ daminɛ o ye foliw ye foliw kɔfɛ ka kuma di kuma dɔnbagaw ma ka kuma di a tigiw ma olu fɛnɛ bɛɛ kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuma min na baroni jati bɛ kɛ ka jibɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka kun fɔ mɔgɔw ye ka laɲini fɔ mɔgɔw ye fo kana se hali ni mɔgɔ min yɛrɛ b'a fɛ k'i dama jibɔn fɛ i ka soju la i yɛrɛ haju la i ni bɛnbaw cɛ ye o tuma dɔnnikɛlaw bɛ yan u b'u da don o la bɛɛ k'i ka tɔmɔ ta tɔmɔ san'o cɛ jama de welela jama min welela an bɛ an ka foli ta k'a lase u ma an b'o daminɛ donso tɔnba bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ka lasigiden bɛ yan ka daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an na kuma ale donsoba anw yɛrɛ y'a sɔrɔ yan koyi a fɔ cogo t'anw bolo dɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ k'an ci a yɛrɛ ye mɔgɔ bɛ fo i ka foro la k'an ci a yɛrɛ ye an na kuma kɔfɛ kɔntɔrɔ ni sanɛ an bɛ foli k'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a barika a barika a ka welewele nka k'an lamɛnni na o kɔfɛ an bɛ fédération yɛrɛ fo fédération nationale des chasseurs du Mali an b'u fɛnɛ fo o kɔfɛ maya bulon kelen ka kɔfɛ ka nin hakilina in ta k'a fɔ anw ta tɛ senko la ye anw ta tɛ k'an hakili ka di tɔw ye anw ta tɛ k'an bɛ tɔw ni faso de ɲumanya cɛ a jiginna an kɔrɔ k'a fɔ silamɛ y'i ta kɛ kerecɛn y'i ta kɛ a tɔ ye dugu in yɛrɛ tu tigɛbaga olu nɔfɛ mɔgɔ minnu ko k'u sen da u sen nɔ la sa a tɔ ye olu k'u taw kɛ o hakilina jiginnen kɔfɛ jamakulu minnu fara farala ɲɔgɔn kan bi ka hakilina in waleya an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la o bɛ daminɛ UNDM na an b'a fɔ o ma Union nationale des Doma du Mali u ka cɛdenw bɛ kɛnɛ kan yan barikaw ye u ka ɲɛmɔgɔw bɛ kɛnɛ kan yan barika ye a fɔ k'a tɛ anw bolo UNDM fɛnɛ kɔfɛ jigiya bulon a ko a tɛ sigi a tɛ jɔ nin y'ale de ka baara ye nin y'ale de ka welewele dakan ye da dɔ de kɔngɔnna da dɔ ɲɛ n'o tɛ nin b'u kɔnɔ a mɛnna a kɛdɔ de kɛra ka bɛn bi ma o tuma an bɛ jigiya bulon fo kosɛbɛ a ɲɛmɔgɔw bɛ yan kabini nin initiative n'o ye hakilina ye a ta don ka na bila bi la ni cɛ kelen kelen ma sunɔgɔ u ma sigi kuma tɛ k'a da jigiya bulon kɔfɛ an bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la halisa an ka Mali lasigiso min bɛ yen n'o de ɲɛsinnen bɛ bato kɛbaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma jamakulu bɛ yen ka bato lase bɛnbaw ma ka lase tanbaga yɛrɛ ma sa n'an b'a fɔ o ma ministère du culte et des affaires religieuses an b'u fo an seriw ma u b'u cɛ ka bɔ an kɔrɔ an ka bulontigi da bɛna s'a ma u ye dɛmɛ minnu kɛ an ye k'an bilasira nin ko la o fana bɛna fɔ an bɛ foli tɛnku la kosɛbɛ olu kɔfɛ an bɛna se groupe média énergie minnu filɛ nin ye ka an ka reportagew kɛ télévision so de fɛnɛ don Bamakɔ yan a fɛnɛ ko nin tɛ se ka k'u kɔ olu fɛnɛ ka laɲini dɔ ye nin ye ka sirakɔrɔ ɲɛnamaya cogo min na Mali bɛ se ka bɔ k'a sonsoronnen bɔ k'a ɲɛsin a yɛrɛ kuma o ye énergie média énergie ye an b'u fo halisa an ka cɛba dɔ bɛ yan a kun ka d'a ye ka ye yan a ko fɛn fɛn ye Mali basigi ye diinɛ ko tɛ jɔyɔrɔ ko tɛ a ko a kun ka d'a ye ka ye yan o de ye Musa Mara ye Musa Mara a y'a ka porte parole fɛnɛ ci an ma a n'an kumana k'a bɛ Nigéria bi ko nin ka fɔ a ko k'a gɛlɛyara a ma a fɛnɛ ka lasigiden nana ka na représenter Amidu Dunbiya don an bɛ foli fɛnɛ tɛnkun a la o tuma yɛrɛma tɔgɔ la Musa Mara tɔgɔ la Maya bulon ni UNDM ni jigiya bulon ka folikan don nin bɛɛ foli kɔfɛ anw bɛ baɲumankɛ fo ni Nkomi Seydou Jara ye Nkomi Seydou Jara an bɔra sisan ka misiba 2 min saraka wele dakan sera ma don min na a ko k'an ka nin ko to ale ma a ye misi 2 ŋaniya a y'a ta k'a di an ma a ko an kana fo ko yɛrɛ ko don n'an b'a fɔ kɛnɛ kan yan ɲuman dogobaga ye subaga ye a tɛ ko minnu ma kɛ ko a man di u ye a tɛ ko minnu ma kɛ k'u banna bolo bɛ n'a dayɔrɔ don a ka fara an kan an ka dugawu k'a ye jibɔn in y'an bɛɛ de ko ye a mana wolo min na o tuma bɛnbaw de bɛ se ka Nkomi Seydou Jara fɛnɛ sara bi mɛ a ka foli bɛ yan
Et Falajɛ Papis a fana ye dɛmɛ k'an ye an bɛ foli kɛ u b'a fɔ cogo min na ni ɲin bɛɛ tɔgɔ fɔ i mana ɲina min kɔ o bɛ fara i juguw kan anw da tɛ se ka s'an dɛmɛbaga bɛɛ ma yan an karamɔgɔbaw bɛ yan n ko karamɔgɔbaw Richard Touré ani karamɔgɔ Jabate an ka foli bɛ s'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la si bɛ yɔrɔ min na bere de b'u bolo u bɛ déplacer ka na n'a ɲɔgɔn na u fana tɛ anw bolo o kɔfɛ an fa fɛn fɛn bɛ yan an ka foli bɛ s'u bɛɛ ma Jitumu bɛ yan bi an'u ka karamɔgɔba n'o ye Sibiri Dunbiya ye Bɛlɛdugu bɛ yan bi ani olu fana ɲɛmɔgɔ n'o ye Gwantu Jabate ye an b'olu fo an bɛ Maden fo a n'a lasigiden kelen kelen bɛɛ lajɛlen an da tɛ se ka se bɛɛ tɔgɔ ma o foliw kɔfɛ an tɛ kuma in bila bilen ka jɛnya an bɛna kuma latigɛ tɛmɛ mɔgɔ dama dama ma olu ka wuli ka u hakilinaw fɔ olu mana tila foliw la olu mana tila dantigɛliw la kuma dɔnnaw bɛ yan mɔgɔ mɔgɔ bɛ dɔ dɔn nin baara in na o bɛɛ lajɛlen da bɛna se o ma kelen kelen k'o fɛnɛ fɔ o bɛ da ninnu ka dantigɛliw kan ayiwa o dantigɛlikɛlaw fɔlɔfɔlɔ ye Maya bolo yɛrɛ bulɔntigi ye karamɔgɔ Siramusa Dunbiya ale bɛ na a b'a ka dantigɛliw kɛ fɛn fɛn b'a kun n'a kan cɛ o ko ten ko n'i ko mɔgɔ nisɔndiyalen ma k'a ka tasuma fifa a daji bɛ kɛ komi a k'a faga a mana min sɔrɔ ka fɔ an ye bi o tuma an bɛ n'o fɛnɛ lamɛn o kɔfɛ an y'a kanu ka kuma di an ka kuma donsoba ma ou bien a ka lasigiden mana kɛ kɛnɛ kan yan ka kuma d'u ma o fɛnɛ k'u ka foli kɛ o kɔfɛ o tuma ko donso bajan bagayogo fɛnɛ bɛ yan a fɛnɛ k'a labɛn an bɛ kuma d'a ma min mana k'a kun na a kan cɛ a k'o fɔ halisa o tuma to min kala tɔgɔ la an b'o kuma di ale ma kuma bɛ di Bɛlɛdugu ka lasigiden ma a bɛ dɔ fɔ an ye ka kuma di Jitumu ka lasigiden ma o bɛ dɔ fɔ an ye ka kuma di INDM fɛnɛ ka lasigiden min mana kɛ yan n'o bɛ kuma INDM tɔgɔ la o bɛ dɔ fɔ an ye ka na kuncɛ jigiya bulon na olu kɔfɛ mɔgɔ tɛ jɛ kuma la yan dɛ olu bɛɛ kɔfɛ kuma min na komi misi filɛ nin ye an ka Gwadon muso warabaw n'olu fɛnɛ tɛ an tɛgɛ yan bi an tɛna an da don o bɛɛ la olu bɛ baara in na misi minnu fagalen filɛ nin ye u bɛna labɛn k'a ɲɛ ani an ye malokɔrɔ min sɔrɔ ka d'u ma u b'a n'o fara ɲɔgɔn kan n'o o mɔna an bɛɛ bɛ jɛ k'an tɛgɛ don tasa kelen kɔnɔ yan a b'a fɔ an bɛnbaw tun b'a kɛ cogo min i b'a fɔ u y'a laɲini an fɛ cogo min na n'an tilar'o la an b'o barikadaw cɛ kɛ sani o cɛ ninnu bɛɛ mana tila u ka kuma la an bɛ baro kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛn dɔ dɔn nin ko la u b'o ta k'o da an tulo kan fɛn fɛn mana kɛ mɔgɔ wɛrɛ kun n'a kan cɛ nin y'a kɛnɛ de an k'a fɔ ɲɔgɔn ye ni bɛnbaw ka yamaruya ye ni namu ka dɛmɛ ye hakɛto b'o la ni fili bɔra kuma kɔnɔ n ka fili don a k'an to denmisɛnya ye a k'an to kuma dɔnbaliya ye ni ko karamɔgɔ Siramusa n ka yamaruya n b'a fɛ ka kuma di n'a sɔrɔ karamɔgɔ Nyampenjugo ani nyampenjugo. Nyampenjugo ani nyampenjugo. Bɛɛ lajɛlen ka hakɛ to. Ne ka hakɛ to. U ka hakɛ to. U dɛsɛ ka hakɛ to. N bɛ joliba min kɔnɔ yan bi. Jolibajinɛ ko an mako to. Denba Sukɔrɔ. Batumana Bangoje. O bɔlen kɔfɛ. Ne bɛ fɔlɔ foli la. Musoba ani donsodenw aw tan sɔgɔ somaw dɔmaw jinɛtigiw boyimaw dɔnnibaga fɛn o fɛn bɛ yan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ko an kanubaga fɛn fɛn nana i tɛ nin si la aw t'an se aw nana sira o sira fɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen minnu ye foliw kɛ ka ban yɔrɔ ka segin kuma kan o bɛ a lajɛnya kojugu o tuma foli minnu kɛra an fana mɔgɔ o mɔgɔ tɔgɔ kunna a ka dɔn an ye min tɔgɔ fɔ an ma min tɔgɔ fɔ aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan o bɔlen kɔfɛ la an bɛ an da don dɔɔnin mun min ye an lase yan bi ne wasalen don ne nisɔndiyalen don a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka se a dan na
donsow bɛ kɛnɛ nin kan somabaw bɛ kɛnɛ nin kan maya bulon anw ye nin y'an ka dununa bɔlen ye nka an ma dun in labɔ k'a fɔ an bɛ ko dɔn an ma labɔ k'a fɔ an bɛ se ko la an y'a labɔ faso diya ɲɛ kama an y'a labɔ somaya lomaya donsoya fɛn o fɛn bɛ an ka sira kɔrɔw kan an ka danbe kɔrɔw a la olu kanu kosɔn an ye nin lajɛ in kɛ o tuma a ka ɲi dakuruɲa fila an ka a fɔ an ye sɔnni min kɛ sisan termine denmisɛnnin caman bɛ an na olu tɛ sɔnni dɔn denmisɛnnin yɛrɛ dɔw bɛ yan olu siɲɛ fɔlɔ ye ka sɔnni in a ye u ɲɛ la an filɛ ka sɔnni min kɛ nin tɛ ko kura ye dɛ manden kun k'a daminɛ a kun na f'a kun dɔ nin sɔnni bɛ yen kɔrɔsɔn bɛ yen an ye sɔnni fila de kɛ minnu tɛ kelen ye an ye sɔnni fɔlɔ min kɛ o ye sukɔrɔsɔn ye an bɛnbaw u ji bɔ u ye an kun kan ko fɔ u ye an y'o sɔnni kɛ sɔnni filanan o ye ba joli b'a yɛrɛ sɔnni ye o ye a dama sɔnni ye ba joli b'a ye tun bɛ sɔn an bɛnbaw fɛ nin sɔnni fila in a kɛra dunkunbɛn ani dakunbɛn ye k'a fila jɛ ɲɔgɔn ma k'a kɛ n'o tɛ a kelen kelen bɛɛ bɛ se ka kɛ a dama ka kɛ a dama sɔnni ye komi samiya sera ka ban o se tɛ an ye an y'a bɛɛ lajɛlen a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye sɔnni fɔlɔ n'o ye bɛnba susɔn ye ka ji bɔn an ka sukɔrɔw ye denmisɛnw k'a dɔn an ka fɔlɔ wulilen tɛ dɛ ni an bɛnba kɔrɔma kabini manden sigira nin sɔnni min bɛ yen manden yɛrɛ dɔrɔn tɛ farafinna bɛɛ bɛ sɔnni kɛ k'a daminɛ senegali fɔ afiriki du sud jamana si tɛ yen min tɛ sukɔrɔsɔn kɛ sukɔrɔsɔn in ye an ka ko kɔrɔkɔrɔba de ye ko mayɛlɛmaw nana a tɔgɔ yɛlɛma o y'a tɔgɔ wele ko sarakabɔ o y'a tɔgɔ wele ko ziyara o y'a tɔgɔ wele ko tusen o y'a tɔgɔ wele ko obiri mais nin bɛɛ ye sukɔrɔsɔn ye a kuma a tɔgɔw yɛlɛmayɛlɛmala ka an dɔn ko ka na o kɛ an fili ko ye bɛɛ ye sɔnni ye anw na an bɛnbaw la o tuma mali tɛ jamanaden ye maliyɛn kana i yɛrɛ kɛ jamanaden ye anw yɛrɛ de y'an yɛrɛ kɛ mɔgɔden ye n'i jɔra i yɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ i jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya o tuma an filɛ sɔnni min na nin n y'a fɔ cogo min na ko kɔrɔ don ko o ko n'a gana i da la i b'a ta k'a ɲɛsin bɛnbasu kɔrɔw la anw dalen b'a la an bɛnbasu kɔrɔw u tɛ dugukolo kɔ kan bi nka u bɛ an kalama an dalen bɛ u la u bɛ an kalama donc ko o ko ni a bɔnna anw da la an bɛ ji ta sɛgɛrɛ ka wuli k'i jɔ an fɛ ka ko in k'a tɔɔrɔ ta ka bɔ an kan o de ye jibɔn ye an b'a kɛ ni ji ye mun na ji ye fɛn sanumalen de ye balo tɛ se ka kɛ ni ji tɛ an bɛ ji bɔ dugu ma munna an b'a bɔ dugu ma a bɛ yen an caman bɛ yen an nana diɲɛ kɔnɔ bɔnsɔnɲɔgɔnya sababu de la ne bɔra karisa la o karisa bɔra karisa la o karisa bɔra karisa la fo ka taa se an bɛnba kɔrɔlenw ma n'a tun ka di dali masa ye a tun bɛ se ka sanji bɛ bi cogoya min na a tun bɛ se k'an bɛɛ kelen kelen wara ka tu dugu ma ten munna a m'o kɛ a ye an na dugukolo sanfɛ mɔgɔ dɔw sababu la o tuma n'an bɛ ale deli ko min na an ka segin o sira kelen fɛ o bɛnbaw k'an kunkanko ta k'a fɔ u ye ka ji bɔ dugu ma bawo bɛnba caman bɛ yen an tɛ se k'an bolo kun jɔ dayɔrɔ la an tɛ se k'a fɔ ko i bɛ se ka i fa dayɔrɔ i bɛ se k'o yira i mɔkɛ dayɔrɔ i bɛ se k'o yira mɛ n'a yɛlɛnna sanfɛ mɔgɔ caman tɛ se k'a dɔn bilen dɛ o tuma an kɔni bɛɛ b'a dɔn u bɛ dugu jukɔrɔ o de kosɔn an bɛ ji bɔn dugu kan parce que dugukolo ye kelen pe de ye dugukolo ye kelen pe de ye jibɔn kɔrɔ filɛ nin ye a lase denmisɛnninw ma an kunkanko o kunkanko an k'a yira u la bi an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ kɛlɛjugu nana ka bi an ka jamana kan an denw ni an dɔgɔninw de bɛ ka sa don o don kɛlɛ in an t'a bɔ yɔrɔ dɔn an t'a bɔ fan dɔn an t'a kun dɔn an y'a ta k'a di an bɛnbaw ma u k'an dɛmɛ ka hakili di an ma ka fanga di an ma an bɛ se ka kɛlɛ in kunbɛn cogoya min na bamananw fana ko ten subaga tɛ don mɔgɔ ka so kɔnɔ ka mɔgɔ ta ni a teri t'i ka so
ye kɛlɛ bilen anw kan I b'a sɔrɔ an yɛrɛ ka sukɔnɔmɔgɔ dɔw fana bɛ kɛlɛ in juguya la o tuma mɔgɔ o mɔgɔ ma kɛ kɛlɛ in juguya la a ye sɔnnikanw mɛn k'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ ma kɛ kɛlɛ in juguya la ka janfa kɛ faso kan o kuntoni ka kɛ fara ye. I ni ko. ayiwa jibɔn sukɔrɔw ye o bɔlen kɔfɛ a la nafaba b'a la dɛ a fɛn o fɛn bɛ yan hali n'aw bɔra yan bɛɛ ka taa continuer ka taa ji bɔn I ka sukɔrɔw ye I haminanko ni jamana kunkanko la o bɔlen kɔfɛ an ye sarakabɔ filanan min kɛ o ye jeliba an bɛ ba min kɔnɔ nin o ye jeliba sɔnni ye n y'a fɔ aw ɲɛna jeliba ye a dama sɔnni fɛn de ye anw bɛnbaw tun b'a sɔn bawo anw bɛnbaw nan'i sigi waati min na Manden jeliba ye an ka jamana hɛrɛ de don diɲɛ jamana si tɛ yen nin ba in bɛ mako min ɲa Mali ye n'a b'a ɲa ye nin ba in bɛ kilo 1700 de boli an ka Mali kɔnɔ ka daminɛ Laginɛ frontière la fo an ka koron fɛ nin ba 1 in de b'a la bi an ye ba in lagosi k'a sɔrɔ anw bɛnbaw natuma y'i sigi yan nin ba in u ye lakɔni de kɛ a tɛ ku mɔgɔ la ka ba in kɔnɔ yiri tigɛ a tɛ ku mɔgɔ la ka ba in ala kan ko ka yiriw tigɛ hali I tɛ se ka dingɛ sen a kɔnɔ nka bi an ɲɛ bɛ mun na a y'a ta Bamakɔ kun na bani a kun dɔ ye bɛɛ bɛ ka so jɔ ka na don fɔ ba dingɛ kɔnɔ a daminɛ Mali kun dɔ in na fɔ a kun dɔ la ba kɔnɔ yiriw tigɛlen don ba kan ko ka yiriw bɛɛ tigɛlen don o tuma an ye ba kun gɔnna ka ɲɛsi gɔnna k'a ka duloki fara k'a ka kulusi fara ka ba in na malo k'a la dɔgɔya o tuma anw hakili la gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ bi o ɲama dɔ de don an y'an bɛnbaw janfa ka tugu siraw kɔ sira min tɛ an ka sira ye o janfa o fana namu b'an kan o ɲama b'an kan o de kosɔn an ye ji bɔn u ye bi ka yafa an ma ka jamana in u ye jamana min to an bolo jugu fana kana minɛ an na dɛ o tuma an ye o ji bɔn kɛ bɛnbaw ye ba in fana ba in ka lakana ba in sɔnkun ye an ka lakana ni ba in tɛ Mali kɔnɔ don o don Mali ko tɛ yen dɛ an fɛn fɛn sigilen filɛ nin ba an ka jamana hinɛ dan bɛɛ ye ɔ tubabuw ye janfa kɛ ka an ka jamana Manden an lamini jamana 7 de bɛ ka Mali lamini o kɔrɔ ye ko ko 7 de donnen don anw dala k'anw datugu anw jigi ye ba 1 pe min ye anw si ma se ka hakili sɔrɔ anw bɛnbaw ye ba in bonya kabini lawale tile la fo ka na se bi la anw tɛ ka se ka ba in bonya a y'an ka lajɛ an ka ba in bonya o yɔrɔ la hakilina dɔ bɛ ne la ka lase donsow ma ka lase somaw ma ka lase jinɛtigiw mɔgɔ mɔgɔ dɔnnitigi fɛn fɛn bɛ yan n'i y'a ye anw jɔyɔrɔ dɔgɔyara jamana in kɔnɔ anw kɛra Mali kɔnɔ bi somaw donsow dɔnnitigi fɛn o fɛn anw kɛra jamana in kɔnɔ i ko du kɔnɔ ɲɛmɔgɔden bɛ cogoya min an kana kuma dogo ɲɔgɔn na dɛ o ye tiɲɛ de ye ɲɛmɔgɔden bɛ du kɔnɔ cogo min na an faso kɔnɔ an bɛnbaw de ye tu in tigɛ ni jamana tu tigɛ tutigɛ n'o kalatigiw de ye ni jamana tu tigɛ n'a fɔra ko mɔgɔ minnu bɛ olu sen nɔ takuma olu ka kɛ du kɔnɔ ɲɛmɔgɔden ye ma an ka lajɛ ko dɔ kuma sera min y'o kɛ anw de dɛsɛlen don fana ka fara ɲɔgɔn kan ka ko kɛ n'i y'a ye tɔ ninnu bɛ anw ɲɛkɔrɔ tigɛ n'i y'a ye tɔ ninnu bɛ ka fanga jira anw na bi vraiment o ye k'a fɔ anw kɛlen tɛ ɲɔgɔn kan an ka lajɛ in na an ye jamana faama kunda bɛɛ wele nka an ɲɛ tɛ a si la yan mɛ n'i y'a sɔrɔ fan dɔ in mɔgɔ tun ye nin lajɛ dɔgɔda ne hakili la jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛ kɛ yan o bɛɛ ye k'a fɔ ɲɛko bɛ ka kɛ anw na somaw donsow jinɛtigiw a tɛ wuli kuma fɔ ko an ka ko wɛrɛ kɛ an ka kɛlɛ kɛ an ka dama ta an ka muru ta nka an bɛ se ka min kɛ o ye an ka fara ɲɔgɔn kan ko dɔ kɛ bi ni misali ta ni donsow ye mɔgɔ 10 bɔ somaw ka mɔgɔ 10 bɔ jinɛtigiw ka mɔgɔ 10 bɔ jamana laadatigiw yɛrɛ minnu bɛ u tɛ donso ye u tɛ soma ye mɛ u bɛ laadaw dɔn bamananya laada senufɔya laada miyankaya laada bɔbɔya laada olu laadatigi ninnu n'olu bɛɛ fara bɛɛ ye mɔgɔ 10 bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔnba dɔ fana sigi Mali kɔnɔ ko nin ye laadatigiw ni danbetigiw ka maabaya tɔn ye
k'o sigi sen kan olu mana ko o ko fɔ jamana in kɔnɔ ne hakili la u niyɔrɔ bɛ bila n'u niyɔrɔ ma bila fɛnɛ a b'a ka laada boli o kan a ko ba kana yiri kana tigɛ ba kɔnɔ ni mɔgɔ mɔgɔ y'a tigɛ a ye laada boli o kan ɔ ni faamaw t'a kɛ o tuma anw yɛrɛ fɛnɛ kan k'a kɛ parce que an bɛɛ ye jamana in den de ye an bɛɛ tiɲɛ ye jamana in ye n'anw y'a tiɲɛ an bɛnbaw y'i caya la ka tɛmɛ anw kan n'anw y'a tiɲɛ anw den bɛ mun sɔrɔ a la an mɔdenw bɛ mun sɔrɔ a la o tuma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ko dɔ dilan ni tontigiw ni laadatigiw ko a ka dan yɔrɔ min na a ka dan yen ni mɔgɔ min y'o sɔsɔ o tuma a ka laada bolo d'i kan n'o kɛra ko bɛ dilan bi u bɛ ka nkalon di anw na ka janfajugu kɛ an ka donsow yɛrɛ kɛ mɔgɔfagalaw ye u bɛɛ ye janfaw ye jama ma sigi ni mɔgɔfaga kan donsow a tulo t'a la n bɛ k'aw tɔgɔ tiɲɛ dɛ n bɛ k'aw tɔgɔ tiɲɛ aw nɔ tɛ fɛn min na o de nkalon de bɛ ka dilan tilekɔrɔ filen fɛ k'o da aw la somaw aw kɛra ɲɛkuntɔfɛn jamana in kɔnɔ an bɛɛ sigilen bɛ ka nin lajɛ nka an ka wuli an ka ko dɔ kɛ n bɛ kuma laban ni min ye an ye sɔnni saba min kɛ nin sɔnni saba in bonya min b'a kɔnɔ a tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na nka bonya ɲɛnama saba b'a kɔnɔ n'o ye an ka bɛnbaw sukɔrɔw ko dɔn k'an kunkanko yira u la k'an dɛmɛ bonya filanan min b'a kɔnɔ o ye joliba in ko ye n ye joliba in ko ka gɛlɛn dɛ gansan tɛ ko an nana kɛ yan koyi an tun bɛ se k'a kɛ kulu dɔ sanfɛ nka an nana kɛ ba in kɔnɔ bɛɛ k'a dɔn ba in ye fɛn min ye ba in a degunnen don ka se hakɛya min na bi mali kɔnɔ an k'a dɔn a bonya sabanan denmisɛnnin minnu b'an sen na n'olu tɛ bɛnbasuko ɲɛdɔn u tɛ ba sɔnni ɲɛdɔn k'a dɔn an ka kɔrɔlen de ye nin ye u hakili ka jigin kɔrɔlenw na n'i ma suru tanto an minnu bɛ dugukolo kɔnɔ bi an tɛ ɲuman kɛ dɛ an bɛnbasu kɔrɔ minnu ye u yɛrɛ di jamana ma ka jamana yɛrɛ fisaya ni u yɛrɛ ka denbaya ye ka jamana fisaya ni u yɛrɛ kun ye n tɛ se k'a bɛɛ fɔ mɛ an ka masakɛ caman nana minnu ye u yɛrɛ di jamana ma Modibo Keyita b'o la Sumaworo Kante b'a la Bitɔn Kulibaliw b'a la Babemba Tarawelew b'a la a tɛ se k'a fɔ ka ban n da sera min ma n da ma se min ma ninnu bɛɛ ye danbetigiw de ye u de wulila k'an ka jamana in dilan k'a di anw ma bi an kana jamana jasi o malo k'an kɛ diɲɛ kɔrɔjuga ye a mana dɔ kɛra mɛ Mali tɛ jamana denni ye dɛ Mali ye jamana n'a fɔra ko Mali ye jamana barikama a barika banna anw de kan anw mun y'an ban bɛnbaw ka sira la k'an ban an bɛnbaw ka laada bɔ a minɛnw na k'u bila minɛn wɛrɛw kɔnɔ o de ye a jamana in barika ban k'an kɛ ɲɛkuntɔmɔgɔw ye o tuma an ka kunu an ka fara ɲɔgɔn kan an ka laadaw bila u minɛn kɔrɔw kɔnɔ an bɛnbaw y'a bila minɛn mun na an k'a bila o minɛn kɔnɔ o tuma o fɔ tɛ kuma ban caman kan ka kuma nin ko in na donc ne bɛ n ka kuma dan yan hali bi an b'a ɲini bɛnbasuw fɛ fɔlɔ fɛ u ka wuli k'i jɔ an fɛ k'an dɛmɛ an nana sɔnni in kɛ hami min na ko jamana ka bɔ tasuma kɔnɔ ka hɛrɛ kɛ an ye halisa an b'u deli ko hakili ɲuman di an ma aw ka fanga di an ma kɛlɛ in kunbɛnni u ka se k'o kekuya ni o minɛnw di an ma hali bi aw dansɔgɔ ni ko fa kɔni ko barika ayiwa